alamisa ye février kalo tile 5 san 2026 an minnu sɔgɔlen mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu araba février kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale bɔla ka an ka ɲɛmaa dɔw bisimila kuluba min bɛ tali kɛ an ka cour constitutionnelle ma fɔ ka taa se cour suprême maaw ma olu n'u ka marabolo fɔ ka taa se fɛn min ye CNT maaw ye ani fɛn min ye député bulon maaw ye a bɔla ka ninnu bisimila u ka ɲɔgɔn dalajɛ kunba yɛrɛ ye min ye o de ka taa foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ma ka sanga ni sankura ale hukumu kɔnɔna ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin jamana ma walasa basigi ale ni lakana bɛ se ka na cogoya minnu na kɛnɛ in kan o bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma ka tila tuguni ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu bɔnɛna u ni n'a fasoko la o tɛmɛnen u bɔla ka u ka san 2025 u ye baara minnu kɛ o kɔnɔna na ani u ye jaabi minnu sɔrɔ u bɔla ka olu yira an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa la. Alisa an bɛ to an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Asimi Goïta ale ka kunnafoniyaw kɔnɔna na ni ale bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan ka kɛnɛyasow caya an ka jamana kɔnɔna na ani ka u lakura ka kɛnɛyaminɛnw don kɔnɔ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni banabaatɔw ye olu bɛ se ka lafiya u ka furakɛliw kɔnɔna na cogoya min na ni o baaraw yɛrɛ kɔni wuli ka jɔ kɛla ka u birikiden fɔlɔ da novembre kalo tɛmɛnen san 2025 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ tarata don février kalo tile 2 san 2026 fɛn min ye an ka minisiri ni ale ka baara bɛnnen don kɛnɛya ko kunkan ko ma fɔ ka taa se jamana ale ka ɲɛtagama ale ni a baara ɲɔgɔn min bɛ yen nɔ minisiri min ni ale ka baara bɛnnen don kunnafoni ko kunkan ko ma Alhamdu Aga yen olu bɔla ka visite kɛ ka u kunda communiqué ale yɛrɛ kɔni centre de référence ka taa u ka baaraw kɛcogoya lajɛ fɔ ka taa se commune 5 ma ka taa u ka baaraw kɛcogoya lajɛ laɲiniw kɛlaw fɛ cogoya min na n'a sɔrɔ ni u bɛ ka baara ninnu kɛ a ɲɛma. Ka sanga ni an ka finitigilakaw olu ka kunnafoniya kɔnɔna ye walasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ duwani ale ni armée ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka o tɔ sinsin a yirala k'a fɔ arabadon février kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye chef d'état-major général ye général de division Umar Jara ale bɔla ka audience kɛ ni duwani maaw ka directeur général ye ni ale bɛ wele ko inspecteur général Chekina Amadou Diallo ni ale ni a ka maaw yɛrɛ kɔni kun talen don ka taa kuma ɲɔgɔnnaw kɛ ka hakilina falenw yɛrɛ kɔni kɛ walasa bolodi ɲɔgɔnma min bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ bɛ se ka sinsin. Journée mondiale contre le cancer ni o bɛnna kunuma février kalo tile 4 san 2026 kɔnɔna na ka sanga ni nin don kɔfɔta ye ale la ɲɛnamani fara ɲɔgɔnkaw olu kɛla an ka jamana fan caman na ka hakilina falenw kɛ fɛn min ye ni bana kɔfɔta ye ale kɔlɔlɔw ye ani ka maaw sensibiliser ka u ladɔnniya k'a yira u la k'a fɔ ni i kɔnna ni bana kɔfɔta in ma o bɛ se ka kɛ sababu ye k'i kɔn a kɔlɔlɔw fɛnɛ ma min bɛ tali kɛ dépistage la o hukumu de kɔnɔna na belebelema o yɛrɛ kɔni kɛla an ka fan caman na walasa fɛn min yɛrɛ kɔni musolakaw ye fo ka taa se cɛlakaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa i ka dépistage kɛ cogoya min na fɛn min ye cancer de prostate o y'a yira k'a fɔ o yɛrɛ kɔni bɛ cɛlakaw o yɛrɛ kɔni caman sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o hukumu de kɔnɔna na belebelema o yɛrɛ kɔni kɛlen don bɛɛ lajɛlen fɛ walasa u bɛ se ka taa u ka dépistage kɛ cogoya min na ka u kisi nin bana sugu ninnu kɔlɔlɔ ma. An bɛ taa Masanbugukaw olu fɛ yen nɔ ni o bɛ ko kiri ale commune fɛ a yirala k'a fɔ tarata don février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na sɔgɔmada yan fan fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Masanbugu ale donsow ye olu bɔla ka wulikajɔba o kɛ u ka marabolo kɔnɔna na miniti 20 ani kɔ ɲɔgɔn kɔ la a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale tigilamɔgɔw ka bingani wale cɛjugu min ni u yɛrɛ kɔni tun bɛ na u boloda u ka marabolo kɔnɔna na k'u yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ kɛla sababu ye ka to u kɔnɔ o ma bingani wale in k'u yɛrɛ kɔni bɔla ka ale bɔ a ma wa yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka donsow ye ko basima olu si sɔrɔ u yɛrɛ kɔni bɔlen ka wele bila an ka lakana tigilamɔgɔw ma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka se nin kɛnɛ ko fɔta in kan. Somajep ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn a yirala k'a fɔ bi alamisa février kalo tile 5 san 2026 kɔnɔna na ka sanga ni u ka baara min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Jikɔrɔni para station na ko o bɛna kɛ sababu ye ka to ji ale bɛna perturber an ka faba sigida damadɔ la min bɛ tali kɛ Bangɔni fan ninnu na fɔ ka taa se Jalakɔrɔji ma ani Bulukasobugu fɔ ka taa se Jelibugu ma ani fɛn min ye Buguba ye ani Bakaribugu a yira k'a fɔ ji bɛna perturber nin sigida kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 fɔ ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 17 ma o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Somajep
ye a yɛrɛ kɔni bɛna bɔ a bɔla ka hakɛmatu deli kɛ ka ɲɛsin a ka kilenw ma ka sanga ni nin waleya in ye. An bɛ taa korokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabi tarata don février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na fɛn min ye taji ye o yɛrɛ kɔni nana koro ale marabolo kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye taji litiri ye sa o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o bɔla 400 na ka na fɔ 440 kɔ ɲɔgɔn kɔ la o hukumu de la u ka kunnafoniyaw la o y'a yira k'a fɔ ko nin y'a fɔla ye kabi san 2025 la septembre kalo la ko taji o yɛrɛ kɔni kun ma se koro ale marabolo kɔnɔna na. Jawando service wulila deliko la ko kura ne ba ne fa e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan terɛnko gɛlɛya ko hami b'i la o ta ka bɔ i la Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko terɛn bɛ olu bolo cikɛni na terɛn ninnu ye 250 mètres carrés de sefa wari 6,100,000 awɔ sefa wari 6,100,000 frais de transfert fɛnɛ bɛ a la titre foncier de don titre individuel ni tɛ cikɛni na fɛ senu fɛnɛ bɛ yen nɔ sefa wari 8,000,000 o fɛnɛ ye 250 mètres carrés baramali masurunya la o t'a bɛɛ ye dɛ Jawando service bɛ ka so jɔlen bannen ni ka o di ma o ma cité F3 ye sefa wari 35,000,000 a tɔ man ca bilen dɛ i boli joona i kana i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkankow la i mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Jawando service ale dagayɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00223 79 09 48 48 Jawando service kalikan de don ko san 2026 in na denbaya kelen so kelen. Alisa an bɛ to ka ye ale kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya ye o burako juguman la o bɛ se ka na ni fitina ye buna adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna la ka ye ale marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Sutukule a yirala k'a fɔ kabako ko cɛjugu dɔ kɛla ni marabolo ko fɔta in kɔnɔna na février kalo tile fɔlɔ san 2026 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sufɛ fan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 23 waati a ka fɛn ye cɛlaka bɛ ale yɛrɛ bɔla ka kamalen dɔ ko o yɛrɛ kɔni faga ani a furumuso kɛrɛnkɛrɛnnenya la u so kɔnɔna na ka sababuya kɛ u ka kunnafoniyaw la u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin cɛlakan ye ko o ye muso kofɔta in ale kɔni kamelen kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso furulen fɛn min ye cɛlakan ye ale yɛrɛ kɔni ka kunnafoniyaw la a bɔla k'a yira k'a fɔ kabi san 2023 la a yɛrɛ kɔni sigalen don a muso la k'a yira k'a fɔ ko muso o ni cɛlaka dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn min ye musolakan ye ko kumakan ye ale ma jɔ a la nka a yirala k'a fɔ nin don kofɔta in na fɛn min ye cɛlakan ye furukɛ in ale yɛrɛ kɔni bɔla ka taa kamalen yɛrɛ kɔni minɛ a ka so kɔnɔ ka muru digi a kɔnɔ fɔ siɲɛ caman ka a bɔnɛ a nin na o y'a yira k'a fɔ nin don kofɔta kelen yɛrɛ kɔni na a minɛna fɛn min ye u ka lakana tigilamaw olu fɛ o y'a yira k'a fɔ a minɛna u ka lakana tigilamaw fɛ an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di badamatɔ ma kan an yɛrɛ ɲɛ ka an ta don ɲɔgɔn an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria a yirala k'a fɔ tarata don février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni maa 162 ye olu de bɔnɛna u ni na Nigeria ale marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min ni ale bɛ wele ko woro ni ale bɛ État de Kwara fɛ o y'a yira k'a fɔ nin ma kofɔta ninnu bɔnɛna u ni na ka sanga ni bingani wale tigilamaw ka bingani wale cɛjugu u ka nin yɔrɔ kofɔta in kɔnɔna na nka o y'a yira k'a fɔ ka sanga ni Nigeria ale kɛlɛkɛcɛw ni olu yɛrɛ kɔni dɛmɛnen don États-Unis ale kɛlɛkɛcɛw fɔ olu ka wulikajɔ kɛla sababu ye ka to ni bingani wale tigilama ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ ka boli ka bɔ u ka marabolo dɔ la ka don marabolo dɔ la walasa u bɛ se ka kisi cogoya min na minnu bɔnɛna u ni na an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di u bɛɛ lajɛlen ma kan anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Libi Kadafi ni ale tun ye Libi ale jamana ɲɛmɔgɔ ni a bɔnɛna ani na a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ sa a yirala k'a fɔ fɛn min ye ale denkɛ ni a bɛ wele ko Saifu al-Islam Kadafi a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni assassiné na nin wagati damadɔ in na Libi ka olu fɛ yen nɔ o hukumu de la fɛn min yɛrɛ kɔni ye Russie ye ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye nin assassinat ye ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka a kɔn o hukumu de kɔnɔna na a yɛrɛ kɔni bɛ laɲini kɛ walasa sɛgɛsɛgɛliw yɛrɛ kɔni ka kɛ maa min yɛrɛ kɔni kɛla nin fitinɛ ye ale sababu ye an bɛ ala deli bada ne ma ala ka a di a ma ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ ala mɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni ala man ka jɔn na